ni mɔgɔ bɛ na i b'a kɛ ne yɛrɛ de fa aw baara in na. O tɛ e sababuya de la ka ne fa ka bana wuli k'a sara an ka dugu la furakɛli la. E dun b'a dɔn cɛ ne fa tɛ fini kunkurunin fɛ, i ye fini kunkurunin don ka taa so. E fana bɛ ka bana ye min bana t'o ye. I bɛ wari de ɲini k'i fa furakɛ. Ne bɛ wari ɲini cogo di? O tuma ne bɛ wari fɔnɔ de a Pichu. E fana bana n'o ko ma. Ko jumɛn? A jateminɛ dɔrɔn. N'an ka taa. Antle. Abemi. Yakili sigi sa. Abemi, ka hakili sigi cogo di? Abemi ni ya na to. Foyi tɛ n kɔrɔla sabali kule dabila. Mun foyi tɛ n kɔrɔla. Abemi, mun ye baba sɔrɔ? Basi foyi t'a la, a ye nin dabila sa. A ye sabali, a ye nin kule nin dabila. Mun foyi t'a la, a ka kɛnɛ, a bɛ Ala tanu. Foyi de m'a sɔrɔ. Alhamdulillah rabbil alamin. Musa Jabaru. Bota ma ji sol kana. Sigi. India. Ini ce. Bashi foyi tɛ. Mani bani. Ala. Korbasti lai. Alhamdulillah. Kɛra fama ye dɛ. Aw yɛrɛ dun. An bi yan. Aw ka kɛnɛ kun. An b'an e ko k'u fɛn t'a la. Ne ko foyi tɛ ba la. Ne bɔra so. K'an kɔrɔtɔ yen nɔ. A ye kumakan gɛlɛn don da. Ko n k'a lase. Bana min b'a la. Dɔgɔtɔrɔla bana tɛ. N kɔrɔ ɲɛfilatigi de. A bɛ siran. A bɛ jɔrɔ. Bamananya laadaw kana tiɲɛ. A ka kow. N'i ye dusukasi nɔ b'a la. A tɔw b'a dɛn. A ko n ma ko n'i ye turabudala ye i bɛ fɛn fila de fɔ maaw ye. I ka bi walima i ka sini. N'i ye Batɔma ka dusukasi ta ka bɔ a la, a tɔ b'a dɛn. Batɔma, sabali. Tɔnɔ ne tɛ fosi de kɛ n'o bɛ digi baba la. Ma yɛrɛ b'a dɔn co baba jɔyɔrɔ min bɛ ne ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la ko ne ka dusukasi de ye bana bila o la. Baba jɔyɔrɔ b'a la kɛ. Munna n'a ko e ka dan yɔrɔ min e tɛ dan ye? E fa ye mɔgɔ min ye, i b'a dɔn ko manamana ko man d'a ye. E man ka sɔn ka don ko kunta foyi la min bɛ k'i fa ma dusukasi ye. Tɔnɔ ne tɛ ko kuntan kɛ o. Ma yɛrɛ bɛ ko bila ka taa yɔrɔ min na a ma se yen yɛrɛ. A tɛmɛna yen kan. A tɛmɛna yen kan ne Batɔma. E yɛrɛ bɛ maa langolo yaala min na e b'a dɔn. Et puis yɛrɛ i terimusow yɛrɛ u bɛ na hali fini ɲɛnama t'u la. Batɔma, yaala tɛ muso danbe ye. Muso, walasa i ka bonya, maaw ka tanga da i kan, f'i ka sigi yɔrɔ kelen de. N'i y'a ye n nana yan, n kɔrɔ de ye n bila ka na. Ko n ka na hakili to a ka du la, sani a ka kɛnɛya. O de ye n seko ye.
ne b'a dɔn ne cɛ ye mɔgɔ min ye ɲɛfilatigi don wa a bɛ ko kalama fana n'a ye min fɔ k'o ka kɛ i bɛ sɔrɔ de kan ka kɛ an b'i kɔ o diyara n ye a ni cɛw yɛrɛ n tɛ ji d'i ma i k'i ko fɔlɔ ayiwa basi t'a la n bɛna ji sinna ka tobi a y'a hakili latigɛ dɛ Batoma foyi t'a la a ka kɛnɛ yɛrɛ de awɔ n'Ala sɔnna ne bɛ don so kɔnɔ ayiwa basi tɛ n denmuso i t'a kɛ Ala kama i k'an ka du kɔnɔna ye k'a to yen de wa o don na e nana ni fini sugu min ye a dusu kasira a banana a taara an ka village la e de nɔ y'a bɛɛ ye i t'a n'an ka segin to ɲɔgɔn ne mana juguman na ne nana i ka kuma Asi fɛ de ma ne de baara ɲini ka di Asi ma ne y'a fɔ Asi ɲɛna n ko a ɲɛ b'a la a fa man kɛnɛ se bɛrɛ t'a somɔgɔ ye ale de kan ka baara kɛ sisan walasa ka se ka don aw jigi kɔrɔ ma ne ye ko sugu bɛɛ kɛ Asi fɛ Asi ye ne dɔgɔya ka ne nɛni Asi ye kuma fɔ ne ma fo ne ɲɛji bɔ la e ka baara ɲini ka di Asi ma Asi k'a fɔ k'ale t'o kɛ ka tila k'e dɔgɔya ka tila ka ne dɔgɔya jaa an ka sɛgɛn tɛ nɔ ye o de to ne fana nana n ko ne bɛna kuma i fɛ jaa an bɛ sɛgɛn o sɛgɛn na Asi danga den ne nɔ don i b'a dɔn Asi bɛ ka ne sɔn ja n kɔnɔ ma ni ma lajɛ ka kuma fɛ ne yɛrɛ dɛsɛla dɛ ne ye ko sugu bɛɛ kɛ Asi ma sɔn denmuso ne de b'e fo koyi i ni ce i ni baraji Ala k'i sara mais Asi bɛ na ne sɔrɔ yan nɔ ma ni ma kuma fɛ a ma ɲi dɛ awɔ n y'a mɛn fɛ yɛrɛ de awɔ i ni ce i ni baraji i y'a mɛn awɔ ne t'a la fɔlɔ Cɛkɔrɔba i sigilen bɛ yan n bɛ fiɲɛ na yan nɔ yɔrɔ n y'a dɔn i kora i lafiyara sisan n lafiyara dɛ o funteniba de tun bɛ n na yɔrɔ i b'a dɔn bi min bɛ yen ne dusu kasilenba de don k'i dusu kasi Batoma ka ko kɛ a dun ye mun kɛ a terimuso de nana fɔ a ko yan bi k'a fɔ ne ɲɛna k'ale ye baara ɲini Batoma ye ko Batoma bana o baara ma a Batoma tɔgɔla yɛrɛ dun ne de b'a yɔrɔ dɔn depuis dugu jɛra a bɔra sisan denmuso ko ne don yan ka bɔ ɲɛgɛn na ne ma Batoma a ni tile a b'a ni tile ma mun kɛra tuguni mun kɛra e bɛ ne ɲininka ko mun kɛra komi e ɲɛ kumunnen don Batoma ne don ɲɛgɛn na ka bɔ ne y'a sɔrɔ e tɛ yan nɔ tɔnɔ ne kun taara an ka papiye ko dɔ de la baarayɔrɔ dɔ la i ko cogo di ne kun ye n ka papiye déposé baarayɔrɔ dɔ la ne kun taara o layɛlɛ n'a sɔrɔ ne ye kan bɔ i dun tɛ sabali ne nanen ne ye kuma min fɔ e ɲɛna a donna i tulo fankelen fɛ ka bɔ ni fankelen dɔ in ye ni fa b'i la du in kɔnɔ yan nɔ ne de y'i fa ye ka tɛmɛ hali n kɔrɔ yɛrɛ kan o ye tiɲɛ i ba bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan e ko k'e kun taara baara ɲini na e ma taa baara ɲini na tɔnɔ ne kun taara baara ɲini na walayi e bɛ baara woloma de la e terimuso ye baara d'i ma yan e y'i ba la ne terimuso non terimuso jumɛn e k'e layɛ k'i kalabanciya bani Pichu kɛ Pichu ma n'a fɛ k'ale ye baara ɲini ka d'e ma k'e y'ale dɔgɔya ko f'ale kasi
Ça fait bɛ fɛ k'a fɔ k'i ba ye galon tigɛ. Ayi mama galon tigɛ Pichu de galon tigɛ. Ɔhɔ ne kɔni b'a fɛ ka min f'i ye. I miiri somɔgɔw la dɛ. Gɛlɛya de bɛ du in kɔnɔ yan. E y'i ja e ye mɔgɔ sɔrɔ. Mɔgɔ min ye baara ɲini ka d'i ma. Tonton Pichu ka baara tɛ baara sɛbɛlama ye. Baara woloma o de bɛ nali ko dɔ ye. Mɔgɔ joli joli bɛ ka baara ɲini u sen n'u bolo olu t'a la ka baara sɔrɔ. Ɔ e ye baara sɔrɔ sisan e ko k'e t'o fɛ n'i t'o fɛ min ka di i ye o kɛ. Wuli sisan i terimuso mun ye baara ɲini ka d'i ma i ka t'i terimuso in fɛ yen i ka baara kɛ. Tonton aw tɛ ka ne ka kuma faamu. Pichu ka baara in tɛ baara sɛbɛlama ye koyi. Hey, baara ɲuman don o baara kolon don o e ka taa baara la dɔrɔn i ni wari ka don yan. N ko mɔgɔninfin b'i to ko dɔ de la ka ko wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ nka n'i y'a kɛ ɲɛna woloma ye i tɛ foyi sɔrɔ ni nimisa tɛ. Ayiwa ne bɛ taa. Ala k'a koɲɛ nɔgɔya. Ne yɛrɛ bɛna n ka tilelafana ko lajɛ. Ayiwa o ka kɛ. Pichu, e kɛra mun de fɔ an ka so? Ke e ye baara ɲini ka di ne ma wa? Pichu i tɛ sabali. Asi, ne ma baara ɲini ka di e ma. E ye mun baara ɲini ka di ne ma? Ne ma fɔ n k'i ka sɔn balawolo tɛ. Oh arrête-moi ça, o ye baara de ya? O tuma muso ka sɔn cɛ la o ye baara de ya? E wari t'a la. I t'i yɛrɛ dɔn. A bɛ wari d'i ma i bɛ taa o ka so i bɛ mun de kɔ de? Wa si dun ma foyi y'a la fɔlɔ dɛ. Ko ne ma fɛn y'a la wa? N'i ma sɔn balo la ne bɛ taa o ka so ne bɛ dɔ wɛrɛ fɔ o ka jugu ni bɛɛ. Wa n b'i tɔgɔ tiɲɛ kari bɛɛ kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ o. Michu est-ce que e ka kɛnɛ? Foyi tɛ ne la. E dun ka sɔn balo la o dɔrɔn de da ka di la. Ok n'i ko ten problème t'a la i bɛ balawu wele k'a f'a ɲɛna wulada in na an bɛ ɲɔgɔn ye mais a tɛ k'i yɛrɛ kɔ dɛ i jɔlen ne jɔlen balawu jɔlen. O tɛ problème foyi ye. I b'a dɔn ne yɛrɛ de nimisalen dɔɔnin na quoi. Asi. Pichu, e kɛra mun de fɔ an ka so? Ke e ye baara ɲini ka di ne ma wa? Michu i tɛ sabali. Asi, ne ma baara ɲini ka di e ma. E ye mun baara ɲini ka di ne ma? Ne ma fɔ n k'i ka sɔn balawolo tɛ. Oh arrête-moi ça, o ye baara de ya? O tuma muso ka sɔn cɛ la o ye baara de ya? E wari t'a la. I t'i yɛrɛ dɔn. A bɛ wari d'i ma i bɛ taa o ka so i bɛ mun de kɔ de? Wa si dun ma foyi y'a la fɔlɔ dɛ. Ko ne ma fɛn y'a la wa? N'i ma sɔn balo la ne bɛ taa o ka so ne bɛ dɔ wɛrɛ fɔ o ka jugu ni bɛɛ. Wa n b'i tɔgɔ tiɲɛ kari bɛɛ kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ o. Michu est-ce que e ka kɛnɛ? Foyi tɛ ne la. E dun ka sɔn balo la o dɔrɔn de da ka di la. Ok n'i ko ten problème t'a la i bɛ balawu wele k'a f'a ɲɛna wulada in na an bɛ ɲɔgɔn ye mais a tɛ k'i yɛrɛ kɔ dɛ i jɔlen ne jɔlen balawu jɔlen. O tɛ problème foyi ye. I b'a dɔn ne yɛrɛ de nimisalen dɔɔnin na quoi. Tɔɔrɔla nin n tɛ nin i dɔgɔyara quoi. Prenez bien. Ko ka téléphone. K'i ka n diyan, K'i ka téléphone. K'i ka n diyan. N ka téléphone. I bɛ taa diyan. Cɛ mais i terimuso a bɛ fɛ ka mɛn dɛ o mana mun bɛ yen. Ne de m'a f'i ye n k'a bɛ na. Ah cɛ il faut voir ala kɛ heure lajɛ.
appelle ça bena. Ah, Cɛ cakala. bena o bɛ dali tɛ na bilen. Ah, cɛ min kana ba yen kelen na. Cɛ yɛrɛ fana sa. Min ka gɛlɛ kana nɛgɛ dɔrɔn. Ne t'i nɛgɛ sa, ne bɛ nɛgɛ mun na? Ah, cɛ. Sinon a bɛ fɛ ka mɛn trop. A bɛ na. Ah. Fais-moi confiance, a bɛ na. Ah, cɛ n'o tɛ. An jɔlen fana mɛnna. Cɛ a bɛ na sa. Ah. A k'a lajɛ dɔrɔn. Sinon cɛ an mɛnna jɔlen yan. Ne t'olu ko ninnu na. Ne jɔlen don. Ah, parce que a yɛrɛ tigɛ. K'a natɔla ye, maa fiya. Ah, ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? B'a kan. Ah, cɛ i tun bɛ fɛ ka mɛn dɔɔnin. Ne tun bɛ ci baara de la so kɔnɔ. Ah. K'a ɲɛ k'i da. Ça va, basi foyi tɛ Ko yen nɔ. bɛɛ ka fisa. Ça va. Ok. Tu vois, i bɛ se ka taa an bɛ ɲɔgɔn ye. Ouais, si. Ouais. Cɛ i yɛrɛ tun bɛ fɛ ka mɛn dɔɔnin dɛ. Awɔ yɛ ne tun bɛ baaramisɛnnin dɔw de la so de y'a kɛ. Ah, sinon ne balawu cɛ a man di ne ka jɔ kare kɔnɔ ka mɔgɔ kɔnɔ tancogo la ka mɛn. Han? Mɔgɔw tɛ kelen ye. Cogo di? Ayiwa. E kɔni b'a dɔn tɔgɔ min bɛ ne la yan. Ka na n jɔ kare kɔnɔ tan. Bɛɛ ka to ka tɛmɛ ne la o man di ne yɛrɛ b'o dɔn. Ani joli b'i yɛrɛ de ka plaisir la. Ah, bon ça cause de toi ne nana n jɔ i fana i yɛrɛ tun bɛ fɛ ka temps dɔɔnin ta. E ye ne wele plan jumɛn tɛ yen? Non, fila foyi tɛ yen. Seulement n tun bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn. Ok, problème t'a la. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Plan Ne jumɛn? ko e tɛ baara la. I cɛ i si o to yen. Ne ka baara ko n bɛ fɛ k'o kɛ surprise de la sa. I b'a dɔn surprise ko in man di ne ye ha. Parce que a man di ne ka kɔn ka f'i ɲɛna asi ne bɛ nin baara façon de la quoi. Parce que ne nan'o kɛ sigida in na i bɛna jama mɔgɔw da la. Mais tagalen ɲɛfɛ i bɛna kow dɔn i y'a faamu wa? Voilà o de ka di ne ye quoi. K'an ka ne ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ko bɛɛ surprise dɔrɔn de ye. Tɔgɔ wɛrɛ t'e la Balawu kɔ? Ne tɔgɔ bɛɛ de Balawu. N'i ko fan o fan dugu fan o fan n'i ko Balawu bɛɛ bɛ ne dɔn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan. Awɔ. Kana siga quoi. Awɔ. Bon n bɛ fɛ ka fɛn kelen de f'i ɲɛna. N'i sɔrɔ i bɛ ne fɛ a ka di ne bi k'a fɔ ne ɲɛna a bɔ Balawu ne b'i fɛ. N'i sera k'o bɔ i da la bi k'i bɛ ne Balawu fɛ i bɛ segin n'a ye o y'i ka vie changelen pewu. Balawu n'i kun y'a dan ne ma ne tun bɛ fɛ i ka temps dɔɔni de di ne ma fɔlɔ. Cɛ temps ko kuma in to yen sa si temps ko kuma in to yen i b'a dɔn olu man di ne ye. Fɛ la ne t'olu fɛ quoi. Munumunuba va et vient ninnu filɛ ne t'olu fɛ fɛ la a ka di ne ye dɔrɔn i ka na sur le champ ka na fɔ ne ɲɛna a bɔ Balawu n b'i fɛ ou bien ne t'i fɛ o dɔrɔn de ka di ne ye. Komi fɛ fɛnɛ t'o fɛn modèle ye i b'a fɔ i kunfɛ ten tɔ ne tun bɛ fɛ an ka wagatinin dɔ de di ɲɔgɔn ma sa n'a tɛ k'i mi yɛrɛ ma baasi ye. Waati ko ninnu to yen sa waati ko ninnu to yen n filɛ ka ɲɛ ka kuma waati ko ninnu to yen olu ye ko wɛrɛw de ye surtout olu ye denmisɛnnin ko ye an bɛ niveau min na sa a ka di ne ye k'a fɔ ne a bɔ Balawu vraiment a ka di ne ye i ka di ne ye i y'a faamu. Ok sa n y'i ka proposition mɛn. Problème t'a la. Problème t'a la. Awɔ n y'a Voilà n b'a a to i kɔnɔ dɔrɔn i ka vie ne b'a changer yan. Awɔ Mitu ne bɛ taa. Sɔmi tonton bɛ so a kan n na pressé na i b'ale ka kow kɛ cogo dɔn. Asi pardon kana taga ni minɛ i ka nin kɛ ka. Ayi Balawu a ka ɲi. Asi a ka ɲi dɛ. cɛ ni minɛ sa cɛ ni tɛ foyi ye sa. Balawu wa fila koyi. Cɛ fitu na kan ta an ko jama nin ta. Balawu. Cɛ ni terimuso in. Ayi dɛ o dabila. Jɛnjugu o laban ye ɲɔgɔn kɔbila de. Bon tɛ ne n'e ka jɛn ye sa cɛ. Ne n'e tɛ ɲɔgɔn kɔbila fo ka jɛn wuli. Wa filɛ labɔ sa. Cɛ kabi bɛɛ delila ka sanji ni sankolo kelen ka ɲɔgɔn kɔbila. Balawu. I tɛ sabali. Non o dabila sa ne tɛ se k'e kɔbila o b'i kunna. Balawu wa fila. Non o dabila ne t'i kɔbila. K'i b'a dɔn a to n k'a ta ka kulɔ kan. Ne t'assois après on s'appelle. Batoma. Ne bɔra so kɔnɔ ne nana kalifa bolo de kan e yɛrɛ b'a dɔn kalifa ka gɛlɛ bamanan ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen hey maa bɛ sa ka sɔrɔ i ma ban mun kelen de la e bɛ taa kɛnɛ ma fo futiri bɛ se ka sɔrɔ e ma don du kɔnɔ yan
Tɔnɔ ne kun taara pichu ne fɛ yen nɔ. Hey, n'i fa bɛ hinɛ la ne tɛ hinɛ la dɛ. Yala langolo ninnu n'i m'a dabila n tɛgɛ bɛ s'i ma. Awɔ n y'a mɛn. N'i bɛ t'i ka ci ɲɛnamaw na ne m'o fɔ o. Nka e de y'o ye i taara karisa fɛ yen dɛ i taara yen fɛ i taara yen fɛ o tuma e de ye dugu fana ya. Ayi. Walima dugu kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ de bolo. Ɲɛnɛmaya ani saya furancɛ o ye toden de. I mana dɔ ta dɔ kɔ de bɛ bɔ. Anw tɔgɔ tɛ tiɲɛ dɛ. I y'a faamuya wa? Awɔ n y'a mɛn. Wuli i ka taa. Musa ani la Batoma. E kun taara min? Ne kun taara pichu nin fɛ yen nɔ. Batoma, e b'i fanicinin ka ko dɔn. N'i bɛ bɔ ka t'i ka ci ɲɛnamaw la i sara a la. Ne kun ma taa mɛli kama o. E b'a dɔn e fanicinin ka ko man nɔgɔn. A ka farin hali i fa ye. Ne jɔ t'a la. Cakolo, i sigilen bɛ yan. Fanta. Ani tile. Basi t'i la o. Basi foyi tɛ. Sugu dun. Sugu b'aw sa. I dun bolo b'i da kɔrɔ dɛ. Mun de b'i la? I b'a dɔn bi. Ne tagara sugu la. Ne ma se ka fosi de kɛ n yɛrɛ ye. Hakili wasuwasu mun b'i kan ani jɔrɔ ni siran i yɛrɛ lafiya ka n'i yɛrɛ kunkolo kalaya foyi la. E dun bɛ ka miiri mun de la? I b'a dɔn e nana yan nin y'a kalo 1 de. Ne b'a fɛ i ka tiɲɛ de fɔ ne ɲɛna bi. Ka tiɲɛ f'e ye jumɛn na? Ne cɛ taara furakɛli yɔrɔ la. E nana. Ne m'ale ye. E dun tɛ ka fɛn fɔ. Buna adamaden tuma dɔ la n'Ala bɛ da dɔ tugu i ye walasa ka se ka da wɛrɛ yɛlɛ i ye. Nka a bɛ da mun tugu i ye ni m'o ni hakili ta da min kun kan ka yɛlɛ i ye o tɛ yɛlɛ i ye bilen. Hakilisigibaliya de b'o se buna adamaden ma. N'i bɛ miiri i kan ka miiri ko nataw de la min tɛmɛna ka ban latigɛw bol'o kan. Ni Mangala ka jɛ ye foyi tɛ n kɔrɔ la a bɛ Ngala tanu n'o y'i jɔrɔkun ye kana jɔr'o la. N y'a mɛn n'i ko tɛ. O diyara n ye. Ayiwa. I ni ce o la. Aba i k'i hakili lafiya dɛ. I y'a mɛn i ka yiriden ninnu n'Ala sɔnna sugu bɛ ja hali sisan i cɛsiri kana décourager y'a mɛn. Awɔ. Ayiwa basi tɛ. I bɔ tantɔ i bɛ cogo min i kɛ ten tɔ kana na i yɛrɛ décourager foyi la i y'a faamuya.